Malikono ani Maliko kan ka ufo ka walinyuma don ka sangani aga nyemadali ye Shirifla TV jakanso fe sangani wati be amunu sigime ka nyemada afa Malikono ani Maliko kan ka fo ye ne ansigito ye bi tarata 2 juin kalo kleta anu woro samba fla ani mugonu woro o jemu kanka ka beni dali masa o ka latigai lala kuyati samaya sanu in sogoma nsere sira ko ni mandorati basi foiti de mayadu imbashi foitu la yeredu alhamdulillah janne bu ko ga kene ay wala kana basiki amina samaya amalla me ba jekulu fu Malikono kan en sigili nun sanga danina ka se ganye madali ke ko jemu gama ndila sogoma dunu we uka jabaran so mandika Shirifla TV ambu fu ku barkada foni andu ngai bitarata sogoma data konna ku bismillah lala kuyati ya foto mina te fokati maninga ameka no ba temani musomafu bato alibi jemu kan kara fejuru na tu ibolo lala kuyati e kan sense ga do jemu kan kono aywa bashitu la samaira andigilinu ala ba were fana digilinu la jemu kan sana ngata na yenye famta munun salunge de me ba jekulu ka sugu kon nawde la kasega uluka nyebla baroke usratika fe amisik ngata anga technicien famfe momet ki ta fokata se El Haji Musa Traoré ma anga de me ba jekulu kasega do uluka sugu kon nawla yana ngata jemu kan yenye fe abebe amona e gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bebe ni lele bara ni Afrique be ni infusé ka ji kala ka ke teka unele jela mon père ngaka ni me ani mbo kundo diba te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani ye te ko ta te zara te ka te ni abisa abisa babo ni te wore men ni ya gla kura ka sagi kana na ka ke gurgo wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kle quoi appelez-moi ou à dire moi on est des Tokate la higa so za gole be felife ngadede jama jara kadua kete zarai makele ngadanga mena budji e Allah farafidenu jara kadua kete zarai makele ngadanga mena mudunchi Allah Malima muso ne de ba fe kan na dumange kwa kebi ne kununga da langoloto na mi no fe ona de bito beni zamzam kan na jini ngura boleye abuyon épicé na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke ladia ni salade lale kerengere ne ye ni nga jege kene da safe fe mi mo dunja zamzam kan na jini mbuyon poulet ana épicé du aw mino nyeso ko jini na wiye wale kele aw ba fe ka place spécial la domini kerengere ni gono kele mi me olabe zamzam kan na jini ngura buyan poulet ana épicé du Malikono gabu kono donzo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tobile ye ejiki semenjere ke zamzam ka najini ngura buyan poulet ana épicé ko kebe mena ka nisodia ni ngabla munyana na mako jora kuna foni werela zamzam ka najini ngura buyan a épicé na poulet ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zavia Kerefe rue 429 porte M1 wale kele aka na jurugu be bamba 76 80 0062 wale kele 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura buyan poulet ana épicé dude bela jele wasara lala kuyati samara sanu ni ya malo ya foto mina ya ondo nganye mi dele ka foye ni ye ni me lala kuyati adola na ndo dorote ba sura mbotola do wala ameka no ba chemani musoma ahila jigi ka fo ni ondo ndai ya dunga do ngan kon nana awo wala samara am era ma iri so ko aywa duguti bisi ba no duma donta odoke awa amanka no ko fana invité ga far angange ni mesika tawa ani mesika ta absage ni sanga ko nana sika so lamini ulubi ka naje o ni sika so ka mun ka naje ni sanga ko nana o sika so ni nga so manja o ulubi se sense nga sekene ka anga dugu ni sika so che ni ya jate me amanja ya sika che ba tete me kilo biworo andonga o manja ma ya kilo biworo sika so ka ulubi se ku se mo ko no horo
kɔrɔ ka taa kanubaatɔ représenter kɛnɛ kan mais ale Bamakɔ dɔ bɛ se ka taa o Bamakɔ passé Samaïla ni heure na ma nɔgɔn dɛ dɔ fara la gasoil kan Bamakɔ bɛ se ka to yan u bɛ se ka sama don an bolo ka o ne cɛ n'u ye sama don an bolo an bɛ taa lase Yirimasukaw ma n'u hakili ka bon de y'a dɔn ne cɛ bada y'a fɔ cogo min na don kɔni dɔ dalen o tɔ o kɔni ye pangɔbɛ ɲɛwa wa ye siga t'a la ala ye juma don fara si kan ala Kuyate général tile 19 min ye Elhaji Famara Sanogo ne mɔkɛ Elhaji Famara Sanogo an b'a ta ka sigi Yirimaso dugu kunna n'Ala sɔnna ne dugawu k'a ye ala ka don jɔ an ɲɛna amina ala k'a fanga se dugu kɔnɔ amina yarabi o don Lala Kuyate n'an bɔra la an bɛ taa min an bɛ taa clip du jour la Samaïla an ka bi clip du jour fɔlɔ n'o y'an ka Segu ni Dɔnko tigilamɔgɔw ka nɔbila ye an bɛ segin ka taa an ka technicien fan fɛ u ka se ka o fini fana kanubagaw ka nisɔndiya sɔrɔ u sigiyɔrɔ la hali bi yanni kunnafoni balan ka dayɛlɛ kosɛbɛ ayiwa Samaïla clip du jour ni waati in na ko ale kɔni labɛnw ma se ka sabati clip du jour fana taa ne mun kɛ o tuma na ale i b'a sɔrɔ ne kuma ale ye a fana bolilen tɛna kɛ ka taa turu cɛ Yirimaso ka se ka taa ko lajɛ bere touche minnu bɛ yen ka se ka t'olu lajɛ o fana ye tiɲɛ san'o cɛ ka kanubagaw hakili jigin k'a fɔ an y'a fɔ cogo min na kunu bɛ tali kɛ moto bunna tigɛ papier la Lala Kuyate kunu a baaraw nun donna a nun donna Mali jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'a daminɛ Kayi ka taa ten fa Kucala Lala Kuyate jamana ɲɛmaaw madama o ka cɛkɛda min bɛ taa ka ɲɛsin taa ni segin baaraw ma direction générale des transports a ye a baaraw nun don nka n y'a fɔ cogo min na an minnu kɔni ye bamanankaw ye hali bi an bɛ kulo bɔ denw bon Lala Kuyate n'i y'a jateminɛ Bango n'a a nun ka yɔrɔ bɛɛ Lala Kuyate foyi t'an fɛ yen fɛn tɛ yen dɛ ni dun y'a ta k'a lajɛ Bangoni quartier commune 1 quartier la n'o ye Bamakɔ sigida fɔlɔ quartier la Bangoni ye quartier belebeleba ye a ka bon n'a bɛɛ a ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ wa jama b'a kɔnɔ fana o dɔrɔn tɛ Korofina bɛ anw da fɛ kosɛbɛ Jelibugu bɛ anw da fɛ Sikɔrɔni bɛ anw da fɛ awɔ Dumanzana b'aw da fɛ hippodrome yɛrɛ fana bɛ yen Lala Kuyate nka o lamini na foyi tɛ yen bon Jalakɔrɔji fana bɛ na Safokaw bɛ na Dumana bɛ na nka n'a fɔra Bangoni na ko foyi tɛ yen min ka surun anw na o filɛ zone industrielle la Buguba la yɔrɔ o ko ni anw tɛ fan kelen fɛ o la f'i ka sira tigɛ ka tila ka sira tigɛ ye donc o la ni jamana ɲɛmɔgɔw sera ka hakili to o yɔrɔ la Lala Kuyate min bɛ tali kɛ yɛlɛma kafo Gali la o ka na ni bunnatigɛ papier dɔ ye anw fɛ yen jan ko n'a kɛra Korofina miri ye bɛɛ bɛ yen y'a faamuya bɛɛ bɛ yen fan dɔn a bɛ se ka kɛ aw walima Korofina bɔlɔntɛrɛ ba yɛrɛ o fana bɛ yen fan o fana ka surun o ye jama jɛra yɔrɔ ye n'o kɛra an bɛ se ka don Samaïla an ka ni biométrique tɛ maa min bolo dun an tɛ sɛbɛn a ɲɛ ko ne yɛrɛ kunu ne tun bɛ directeur bolo an tɛ tila k'o ɲininka an bɛ tila ka directeur ɲininka maa monsieur Sow ni yɔrɔ la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ni ala sɔnna ma n'an kɛra an n'a wele k'a ɲininka k'a fɔ a bɛna taa Lala Kuyate ka biométrique ko ma latigɛ yɔrɔ ni o da bɛ kɛ cogo di Samaïla e malo sutura est-ce que ne cɛ ye o tuma nin ye kalifatigiw n'a sɔrɔ labɛnw sabati bɛ an bɛ taa olu fan fɛ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ni clip du jour fɔlɔ ye o don ka sɛbɛn ka segin ka na kunnafoni balan na o bɛ bɛn awɔ ayiwa Samaïla a bi clip du jour ko ne ma sɔn ale ka fɔ an ka taa ni kunnafoni balan ye ayiwa n'an ye kunnafoni balan ta an bɛ échange ta Samaïla n'an y'o ta min bɛ tali kɛ an ka jamana ɲɛmaa la Jeneraal Asimi Goyita ale kɔni ye Moritani olu ka minisiri lakana minisiri a y'o bisimila kunu Kuluba président da ka yɔrɔ la Lala Kuyate a nana olu sidi a cogoya ye o den ye koyi Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ cikan donna a da min bɛ fɔ Moritani jamana o masakɛkuntigi fɛ ni o ye Mohamed Ould Cheikh El Ghazali ye Lala Kuyate walasa ka se ka na a lase a tɔɲɔgɔnkɛ Jeneraal d'armée Asimi Goyita ma Lala Kuyate min bɛ tali kɛ badenya ani baarakɛɲɔgɔn n'a ka di ye teriya sera o cikan don Lala Kuyate o kuma kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ a ko ni bisimila i y'a fɔ cogo min na masakɛ dagayɔrɔ ni o bɛ Kuluba ko fɔ palais Lala Kuyate ka bɛn ni kunu ye Lala Kuyate Moritani jamana ni taamaden ninnu a ɲɛkun ni a kun ye o ka lakana sabatiba minisiri bolo Lala Kuyate n y'a fɔ cogo min na a tɔgɔ o de ye Anana Ould Sidi ye i b'a ye k'a fɔ a baaraw sen fɛ Mali jamana minisiri min kabalo ta ka ɲɛsin Masuru Taba ka kuma ma Lala Kuyate ni o ye ministre délégué ye Lala Kuyate auprès du ministre de la défense des anciens combattants o tɛ sɛbɛn division Umar Jaraye la ale fana tun bɛ kɛnɛ kan Lala Kuyate a ko n'i ye a taara Lala Kuyate Moritani jamana o ka nin taama jɛkulu yi min ɲɛkun tun bɛ o ka lakana minisiri bolo Lala Kuyate a kɔni ye a jira k'a fɔ ale nana ni i y'a faamuya b'a la cikan dɔ ye n'o ko ma ko un message écrit a ko Lala Kuyate min ni a
bora Mauritanie jamana masakɛ yɔrɔ ka taa ka di IAF Mabala a tɔɲɔgɔnkɛ général d'armée Assimi Goïta ma Nazara Kanté a cause le patron du département en charge de la défense de la Mauritanie a indiqué avoir transmis un message écrit au chef d'État de la part de son frère mauritanien Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani de la Kouyaté a connu à Taralagé a Barao Sienfe Mauritanie jamana ka ministre Alabana Kaira Kafo a ko ale kɔni a bɛ laban hali bi ka badenya fɔlɔ ko kurakuraya Mauritanie jamanadenw cɔla ka ta ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw ma ka tɛmɛ jamanakuntigi fɛ la Kouyaté a ka laban ka yira k'a fɔ ale sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyala bawo n'i ye a Taralagé Mali jamana ani Mauritanie bɛɛ lawale la Kouyaté ni min fɔ bunga de b'a ni ɲɔgɔn cɛ bawo ni min fɔ ye dancɛ o de b'an bɔ ɲɔgɔn na la Kouyaté o b'a yira k'a fɔ an kɔni ye kɔnɔ kelen an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔ kelen kɔnɔ o tɛ la Kouyaté a ko n'i ye a Taralagé i b'a ye k'a fɔ a dɔw la i b'a ye k'a fɔ dakan o bɛ gulon ɲɔgɔn na ka sanga ni ala ka latigɛw ye min bɛ tali kɛ dani cogoyaw la a ko kuma kɔnɔna la Kouyaté i b'a ye k'a fɔ a y'a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi Mali jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta labana ka cikan don ale da min bɛ tali kɛ forokan kɛrɛnkɛrɛnnen na badenya foliw ko ale ka taa ka ɲɛsin Mauritanie jamana o masakuntigi Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani ma Bala Kouyaté Mauritanie jamana ka ministre a labana ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin IAF Mabala kunbɛli ko ɲuman ma min taara Mali jamana kɔnɔdenw fɛ ka tɛmɛ jamanakuntigi fɛ ka ɲɛsin ale ni a taama ɲɔgɔn ma Bala Kouyaté walasa ka se ka o kunbɛn masakɛ daga yɔrɔ kɔnɔna na Bala Kouyaté ka hakilinajigɛ ka yira k'a fɔ o ka nin taama in a bɛ don hukumu kɔnɔ o de ye hali bi Bala Kouyaté a dɔw la an ka diɲɛ ka fara ɲɔgɔn kan Bala Kouyaté kɛwale min kɛ bɛ k'an kan kamana bi o bɛ tali kɛ jarawulakulu olu kɛlɛ la olu minnu lamɛn IAF Mabala faso Mali kɔnɔ Bala Kouyaté ka se ka na an ka bɛn ni ka a basigi ni ka a bisi basa cogo min Bala Kouyaté an ka se ka se sɔrɔ olu kan a ko a dɔw la taama a bɛ don hukumu kɔnɔna na ne minnu jɛlen Bala Kouyaté bɔɲɔgɔn kɔni a kuncɛra bonya ani karama kɔnɔ nisɔndiya ani somɔgɔ sama o fana sɔrɔ Bala Kouyaté Damabile Doumbia ale de y'a fasiri an y'a salo ka bɔ histoire kɔnɔ ka sanga ni u ka bi bɔli Samara a tɛ tɛmɛ nin kan an bɛ indicateur du renouveau ta an b'o ta an bɛ taa Tombouctou an sera Tombouctou Samara Sanogo i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ motoba 50 bɔ ɲɔgɔn la an ka jamana finitigiw ye wuli ka jɔ sabati ka se ka tɛgɛ kɛ o de la n'o motoba ninnu yɛrɛ kun bɛna ta ni k'o di Jarawelela kuru dɔw ma Bala Kouyaté a mɛnna ni min fɔ ye kɛlɛbolo min fɛ faso jamana cɔla o de ye secteur 3 maaw Bala Kouyaté n'a ka di a kɛra ka bɛn ni alamisa don janvier tile 11 sanba 2026 ye Bala Kouyaté Tombouctou dugu o ma surunyana i b'a ye k'a fɔ Bala Kouyaté moto 50 bɔ ɲɔgɔn kɔ i y'a fɔ cogo min na moto baw de don a dɔw la o kun t'a mɛn ka ne k'o kun sin Jarawelela kulu maaw de ma Bala Kouyaté ka sanga ni IAF Mabala secteur 3 a commandant a ka laseliw ye ni u bɛ tali kɛ ni min fɔ ye colonel Seydou Basiru Ɲagadu la a ye a yira k'a fɔ Bala Kouyaté olu ka wulikajɔ kɛra sababu ni ka se ka tɛgɛ da moto kumaba o 50 bɔ ɲɔgɔn kan Bala Kouyaté an ko minnu ma ko moto marque Absoluque 125 130 fo ka se KTM TM 125-5 Bala Kouyaté a ko n'i ye a taga lajɛ ka fara IAF Mabala u ka kɛlɛkɛminɛnw caman kan minnu bɛ se ka kɛ sababu Bala Kouyaté ni a dɔw la ni ka se ka tiɲɛni kɛ a bɛ n'a fɔ olu faralen moto ninnu kan taayɔrɔ min tun bɛ o la o de tun ye Jarawelela kulu ninnu ka taa di olu ma Bala Kouyaté n'i y'a taga lajɛ i b'a ye k'a fɔ an ka cɛfini tabaw kɔni ka sanga ni o ka hakilisigi ani baara kɛcogoya ɲuman ye i b'a ye k'a fɔ o kɔni sera ka zolen da maa jugu ninnu ɲɛ minnu kun lamɛn nin moto kura ninnu kɔni san k'o kun da juguw kan Bala Kouyaté walasa ka se ka taa ta k'a di o ma i b'a ye k'a fɔ u ye a yira k'a fɔ ka sanga ni olu ka jamana tangani baaraw de ye Bala Kouyaté min bɛ wajibiya olu kan Bala Kouyaté walasa ka se ka jamana tanga ka jamana kɔnɔdenw ni o bolokɔnɔfɛnw taga ni k'o kisi Bala Kouyaté a ko o hukumu de kɔnɔna na olu kɔni sera ka tigɛ da ŋaniya jugu ninnu kan minnu kun b'a la ka janfa jugu ni siri jamana a kɔ la a ko n'i ye a taga lajɛ Bala Kouyaté jamana ɲɛmaaw dɔgɔkun tɛmɛnen n'a ka di a bɛ kɛlɛnɔ bɔ i b'a ye k'a fɔ o kɔni ye laɲini k'a fɔ motoba ninnu bolili Bala Kouyaté dugubaw kɔfɛ olu ka jɔ a ko Bala Kouyaté a bɛ n'a fɔ hali bi o kulekan o de mɛn tɛ bawo maŋina jugu dɔ de tun filɛ k'o kun fatu motoba gɛrɛgɛrɛ la ka fara IAF Mabala Bala Kouyaté o fana u ma ɲɔgɔn caman kan fo o bɛ taa ni o ye fan wɛrɛ fɛ Bala Kouyaté ka fara motoba ninnu kan min bɛ taali kɛ lieutenant Eli Kulubali la ale ye officier de sécurité du secteur 3 ye Bala Kouyaté a ye a yɛrɛ k'a fɔ ka fara moto ninnu fana kan olu ye fɛn caman wɛrɛ minɛ ko ye a ko kɛrɛnkɛrɛnma min bɛ taali kɛ motɛriw la Bala Kouyaté ani machine à laver machine à laver wa o b'u ka fini nɔgɔw ko minnu la kɛ sisan o b'o branché mun na ka finiw ko ninnu wula kɔnɔ ye wa fɛɛrɛ modèle bɛɛ dɔ b'u bolo nin ye tiɲɛ Ala de k'an kisi u tɔɔrɔ ma
nte fere be model be bugulu bela kuyati akuni ya talage ka fara motoru ka ani machine alave bela kuyati ka fara yaf mabala kele ke fe on tamaka ko ulu ofana salo ka bojugu mbulu bela kuyati ka sanano o ka uli ka jowi ko uli ka jodo munu ngara kuna ulu ani tareye baw asera ka kasibo bunu ka jugo tego torome ka da oko bela kuyati ka bulu ko fon bela jere mina ula baw bela kuyati ka laba minga na ke ka tu ula nuko ke sibu jara ale de ya fasira anya salo ka bo yaf mabala nouvelle horizon kona indicateur ndi horizon wa ya fama ama se nouvelle horizon la dugutigi modi ay pese me dugutigi sigi ka se wa ya fama presse me dugutigi sigi la parce que dugutigi en fana bena fo mimi fo e bi ngo medebe tarade dugutigi ma abejima da ko be sirika duko no mere fana be dai disi wa ira fo ko dugutigi min na tarade fama modi sa ana tarade ne ma abada samara am to indicateur ka am ta sajula ani kurketo dan sera ila ka fo mi kalike taji feriwaro la station yi o chama ngoni ko lu datugunu ni wati na ko sababu yake songo mi fora anga jamana nyema fe ko ka taji feri ula a chama teka o songo ngoni matarafa lala kuyati ibaye ka fo ya foto mena na fraki kato ni ma to lala ko tena to ne ko ekile adole bache ko ko na mi metalike ni ba jugula taji feri ko buno kun ka lala kuyati sajura ani amra bulo ko madama kurketo lala kuyati eko amato okorowa akuni atagalage anka chakayoro krengere mi ta mekanishi jago ko doni mabala ko no ko ma ko direction générale de commerce consommation concurrence kasanani abulo fara yemi be kaiba jabate kaufi la ko eto okoni urika joke mununu oyenobo la ko eto urika jo nunu asoro mi fe odeye machama kadama kaskani ye kasanani yaf mabala etajiri jugu ye kabota jifire buna kunka kayira kafo la ko eto sajura dugu kona anu kurketo kayira fo mado ko ne mbala kataju vere swana kafo songa mi ne akacha no oicha dai kama so ga jamanya mawo ko ni kemera kana do boroko no ka goshi kagera ka fota dilitiri akafira ka debela kana tama oka ya fuma station konana gadara ko yate ba ye kafu uluku ni ta ko ni kira ko amanta gine aka ma da mandara ko yate ama tiga dara an anta soroi ako hukumu ko ne ba ye kafu jamana nyama o kasanani o ka direction générale ni ka ba ta kanishi fere fondo ma bela ka beni junkalo keta amani samba fere mo wala ko yate o ka ulika jo okuni oke kata sajura ani kurketu ila kuyate kasanani machama konika damakashikiri mwa ila kafo ubala kataju fere so wana mi mwene atisiga sa omu ko na osene eba kafo utara dasumusumu uke uloka baro blasinga ila kuyate mimi mfuyi tiga shinoro na kilela bana kabuku atara soro kafo afroto mina odu sajula ani kurketu tajifiri dola ako ubala kafire fere chugo jubula ila kuyate mini atisiga lakare ako unongo ni fe okone ma akobla dagrindala station ta ani kene bunyonko la koto onongo ni fe ngulu ta ni kado a pompula ni ka soto namu ni kala ba ka papier tara ala ka ira ka fo o ko fire ko ni ojora ta ta fo domini okera la ko yati ako station ta ni kene bunyonko ako kurketo ani sajula ako uluko ntaji fire ko ojora bi aso ko ke o yere ka ta jini juguye ko yati ukmala ka minge jamana de unkoka ako kuma ko na okoni ya ira ka fo alibi ko yati kulo ka ko kerebusigi ni moni ma kwibara me ka fo ma do bala ka fere ke fere ko jugula taji ko buna kunga la ko yete jamanye ma yesu minga surila ki ko ka wure da uruyi ko so no ma o se ko o da mai remi unata oke ko fasili fere anya salo ka bo indicateur yo nuvo o kona na e bunya bala samara sibatenna ame do ke halisa anga jamana la ka kulusuma ka basi amina ola ame do nouvelle horizon no landu na yam tanyo no cercle la dan sira ira ka fanga ulu masirita baw we wuli ka job bado sabati nyene cercle konna na kasira ngara da ba machi kulu ma chama dila awo la ko yete katama to se na bro fifa o jomani ayate jole ka fo yere ni e ka ni bla ka kankilino o de ka la wi ako nouvelle horizon ni da kura anya jasu mama ni turu la ko yete ayi karam kala su da bajira ka no black ko mama no ko ako ali bi mi metalike mari jamna ur masire tabawla ala la ko yete ako dongo donkoli jugo ko tabara ka ke ko na hunya doyi yado
la kuyate nimisa mina o sigi mu ayo okoni me min fuyi akojugu bla ma na kuyate okoni otaka me na ngunya doni abena fo la kuyate okoni warata akuma ya da la kuyate okun kona na ebaye ka fo mari jamana wulu masir tabau la kuyate kasana shi jamana kele bulu afrika ko ce donye oka baya kanyo ya la kuyate abala kanubo akodo na aduguje ebaye ka fo kuna wuro ani jabe bawde be sura alibi ana kele ke jofe la kuyate mun ngoni me kele dagawla akolo mo kona na nyuno o cercle kono la kuyate kasana ana chefni tabau yi oka mun salo alibi ubala ka jugu wuro ni la kuyate jugu mun na me anga basige ni ka bizi baza ka jamana ko ndo mbla mimi fu jawli bina kona na akolo mo kona la kuyate baye ka fo anga chefni tabau okoni oketo okamu salula utara ya mabala sigana soroka ira ka fo ojugu do koni ulu dawro unake ya mabala nyuno o cercle ko nana la kuyate ko akira ka beni jegelo klita ani duru samba fla ani mo woro yi to kuni ya ngoro wa la kuyate ako anga chefni tabau koni na soro o ka fero blase nga onno woni fe kan la don ko lu sabati la kuyate ni mwe ni bamba saraka bora mami yi la kuyate ibi tawra be jidama ko ko nana ul masir tabau ulu koni okoni ye ukafero sigiri kurukulu kala bisigi la ko yate ni ka jugu kono akoshi mako tu maje la ko yate ni mfu ye ko do to sino ho ko ko ne fla ka pu ka boti la ko yate onno woni fe anga chefni tabau afrika ko yate do ulu yata sino suru da mina oka ota do to smai abura je fa vela je kono ko me fo ye ko me so mina de ka fo ye so ko me ma bura bi adore ta ko ye ko na la ko yate akoni o so na mina o de ka ira ka fo kiso ko ngira sanye kiseyi munu shula uluka uma abofando sano wa du da keto umasika uludo abana mina de jugo befali yi kosakete ani uga kelke no chama ko ulu cheni yi ni abo kasika jugo nu chama fa ka bo ngiro ko folina la ko te ka ira ka fo ari be anaru masir tabau ka teme oka obe oka la mala mola na ka menu ve ka sera mina akunjan ve jango mamunu be dugutawla la ko te kasika uludo do katanu uyi usiyorola na kana omina konnana mama ni turi la ko te ale da fasiranya salo ka bo nouvelle horizon o konnana e bala samara atete meninga amede do ka nga finituye alsa ala ku fanga si ala ku de se amto ali bi nouvelle horizon ni talike jijeni na rasrai ni wakati na ko mapse ga fugo tari barka data ko alisra ko ni be kasika bolisisa kalu chama kelen ko fe asrai ngoni bulbali ala la kuyati ede la ka bojje ka na rawa ay mandili ga si folo bashite ay ni ma de ka si memi mvuye afokundiye yado nena mvuye ble ay bisa ga fa yere ma je la ba ne kuna ni venga ndafu ye asa ga mitade nde muli mi fenvention saba no ka ala yo kala sira mchugodi DJ okulu wabile aflabe ay bashite la kuyati ako anda facilita kosabe ke ablay trawlela ale de kalam kala su daba jila kanu black ko ako ni yeki bari dumai ko yete abe kala da mama bola ko yete mi metale ke jijeni ani narasira okoni atali akume kamanaga okofo ako kaso ba ke jira la kulu ulukunge maga yenge udagawra yi mi ni okume memi mfuyi mana manasumolo ko no bari katasira enve kasanani oga javanji ke walu uluke ulu danamani ko yete akuni ye ataralage okereke wale minge ofe abe kala chama bo urunge mesababu wala sadara ko tekina ta nara ibayi kafo kamanaga omene okunte ba mara nara ta kunchume ika wal madara ko yete ikasira wala bronga katamije ni kata nara fe ibayi kafo adara ko yete dego ani gele kumbe ala ako ngala ko yete ni mfuyi kasarani ya kumaba jumla kuntu yira kala sidi do yi ni ngona abayi la fo ko tout sera mise en œuvre pour la stabilisation de l'ensemble du territoire national ou ayira fo ko ferene de la jana sigi singa wala sa kasika basina ti jamana agumbela jinika la kuyete ki baye kafo ukorofo do ulu sebejera kasana jijeni ani nara usera ulablani akula la kuyete numuni ni yeki bari dumai akuni yefien afien borami akofien dumadu akula la kuyete achira jongero ode nara taba ulu yoro akula la kuyete obulama obisika wawa fo kasana ni ya mabra masir taba uluka joyi kateme de mana kuntigi ukanye ukakunglene federa kuyete ibaye kafo kabojijeni katanara ako asra alablala akula la kuyete na kadi bi da kabojini ki kulungulo ikono kan fo mara du kono
ako ale karate washi atata ko jugu bo ible ko ka so wege ni ako anga chefini tabau ko yete uluko ni tanami mfuye zore da ka damne ko ale obe asala fara ko fo ka tika tanami mfuye ko lefe ta tame muruja ka tanami mfuye karuba no kata gumu bila ko te fa na radu ko konana ako masir tabau ako binaka biya ko ne keme ka yenge udarawe ya da wani mfuye o sino o le ka tatani sigila ko sai ka siga sira ne ka allarawe ko te mamu be sira kan ka siga ulula kana ko na ka di ibi ko ngulo kata na raka sigi la ko te ko ani ti juro fo la bli ako ka so ke anga chefni tabau ko sai ko te ka sai de nyama ko kungera yi ako o ka ulu ka jo ayi nobo ko ara sira na ka dai ali bi be siga bi no siri ta nara ya da emission ba ko fu ti so awo ai wa da ngufo nyame no chama bi awo nara ko ni eto miwa meto don minde na obisiga minde nyame no ina beligo ya ai mo ifo wani reflect ko fi ha nyame no mi mi ndomodo bi dala kula de amun dala nara fenu mo njara nyere yi o de kero ka sura gulo ba no ni yado nke ya na to no do ni zan so ka di yaro samira adu me che fa na pare abe che pare ko mo ni na ni tai esi go teme do go flaka wa akabu o ne te bere yi ya ta da mi tuna wala di yaro ay ane nara ka fu mo la fal sala ka beni ba ali fantam nam bela che wala samira ka saka bok na fu balango no bi am soir du bama ko tamburuta na nyuta amita nyafungi na libe to moktu marabulula iba ka fokile saba o ko ni tambe ku ke dusu makasi no 3 jours de deye to moktu marabulu ko na ka sangani nyafungi ale préfet ka tanyani ni o mudu kan tugui ala ka bada no amina ya rabbi samaira fure bela jini amina ya rabbi ko lela kuyati ya fo chogomina amita to moto o marabulu kono na antara ya amen no ngarke kata nyafungi nyafungi esira kaiwa ay masi fo bi jidarila jidala okay nyafungi fenze me jidarila ima delegasi yu ma delegasi lela kuyati kwani la ya jara samaira ni wati na ngani da mokoya ekaiwa abati tu anataka na nini kan lakali lela kuyati ako la ya jara aye fasirike ako mi metale ke murgo togola ya kadi murgo kan togo la kuyati okunyi ya famba jamana ka chekala kundu la kuyati mimi fui nyafungi o prefet bakundu ni ma famu ula afo nyafungi baba komanda do ni ma famu ula afo jamana nyama kan no blami kuma nyafungi ako odok ni murgo kan togo yi ako la kuyati ngadale masaka wele sira amade ni mimi fui jero kleta ani fla samba fani mwani ni woro yi sigatala ko ko ya ibaje kafo de la kuyati mi metale ke ko tomtu yela mara kafo ulu nyama ula ako ko me sa bodala ko ko na o kle saba tanu ko ke sa bodai ka kemiri ani tashi kanyeshi ni chebaima ako ka damine jero kleta ani nanina ule la kuyati mi metale ke kle saba o sa bodala ako kuna sigi tomtu o yela mara kafo ko nana ako kanyeshi ni forobacha barakela ima mi la kuyati aye jamana kanu fakase kanu dana wa aye barake la kuyati jamana kono don kan nimisi wasa ko nana akoni ataralage ako kuma ko nana okoni ayira kafo kle saba mi ta ka ke tashi blaye ako kuma ko nana munyoma wala mun beke la kuyati ni absiya tarke dona fakase ni ndara jo ma mi sura bona kunka ako la kuyati jengon tekene oluye tomutu umara bulu ko nana akoni ataralage la kuyati ako cheba mi moni flani kate data nakadi afomulbo kanu togodo ko la kuyati ma do mi ko ni bara mi ni akumbe ala ako abe anyedo ako depuis dernière taraka da akanda la kuyati kata ka blame mi fu nyafunyo o serki nyama yala ako la kuyati o kera ka beni jero kle moi anu woro do yi samba fleur ani mwani nani ako odoni biche la kuyati chabai nyafunyo ko bisi la Syria ako anale mi fu yi aye ma chama ko ni mi fu yi aye sharia ke chwa ni fo ma chama yi ma dama ale ka ja su jojo juguma fogasi dugukuru manga munu kume urute ba akolela kuyete aye kele fareta kanyeshi ni kewle cha mama akolela kuyete binaka biya mabasika fo munu muri ni oyo no babo fogata su jojo juguma munu kume jo lela kuyete jojo jugo ni kalaba kasiga tani sigiri ko nyami akomo loka ni togo alaba na kakeleta kanyeshi numbela jinima lela kuyete amada umade ako jeya ani benzawalia ako okunga dayo ko sebe akolela kuyete fogasi sharia batuli keweluma akomo loka ni togo akunye obara fasabayi ako muko
i b'a ye k'a fɔ a ko a ka kumaw kɔnɔna na ɲafunŋɛkaw fɛ yen a ko ne la Kuyatɛ u na to dɔ fɔ la ko Modibo Kane Togo a ye nɔba kɛ o la a ko ka kɔn ɲafunŋɛ ɲɛ i b'a ye k'a fɔ Modibo Kane Togo a kun ye kita o sous-préfet central de ye Kuyatɛ sisan jamana ɲɛmaaw ka ta ka taa bila ɲafunŋɛ a ko bi an bɛ don min na bi jamana bɛɛ lajɛlen ko ni dusuma kasilen don ka sanga ni cɛba ye antayani ye Kuyatɛ min kɔni a kɛra kabini janvier tile 12 ye ɲafunŋɛkaw fɛ yen ka si to san 47 bɔ ɲɔgɔn ko la Kuyatɛ a ko o la ko an kɔni bɛ dugawu de kɛ Modibo Kane Togo ye badabada dali ala ka sɔrɔ amina ya ani alsamafure bɛɛ lajɛlen amina Samaira fasiri filɛ kosɛbɛ an sera ka min salo Kuyatɛ ka bɛn ni fasiri kɛbaw ka bi boli Samaira mi fo k'i barikada fasiriw sɛbɛkɔrɔ walawala kunnafoniw fana an b'a dɔn a ye caman faamu a la bɛɛ lajɛlen y'i ka tɔmɔta tɔ bɔ a la o la sɛgɛnnafiɲɛbɔ dɔɔni a ka kan k'o kɛ yanni ka sɔrɔ ka segin ka na plateau kan an bɛ taa an ka technicien fan fɛ min ye an dɛmɛba jɛkuluw ye n'o ye sponsor ye olu ka sugu kɔnɔna filanan an b'a munumunu ye ka segin ka na